ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد عباد الله قال سبحانه وتعالى ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقال صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان أمبي ألتنو أمبا دمينيني أمبا يافدلي أمبا أنيني ألافي أكان كيسي كابواني ركون تورو منان كبارا جوغو ni alay jom min kanda wode kanda bagaye ni alay jom min fili kanda bagate sorola ambe sere ya masite min ni bato ci ala makka kani ala kelempewte yo nyogonte ala la ambe sere ya muhammad wala ka jondo ala ka cide ndo kisini nema baka ana ka dunke wana ka shebo ala ko kisimin ka chakosobe no temina ka boye ala ka jon ala ko masami seneyalendo a kortalendo ko abe hadama deunka uka ala ka so uka kerekereya kata hijuke ni ashe sorola mu'mini akoni mu'min kera fisru waliye iye she soro ibese kata hijula yimata ko ale ala kari lendo kabo ema ciden fana ko sallallahu alaihi wasallam ako silamiya ko a jolendo josenduru deka ko sheri kuma fula ka seriya la ko bato fensite min ka bato ciyani ala kelempewte muhammadu ala ka cidendo kisini nema baka ani ka salli nati a cogola ani ka jakabo ani kata ala ka so ikata akerekereya kata hiju ke ani su donc ni ya yirana ko ewa hiju minye silamiya jonsenduru na dode do hiju silamiya jonsende do na she sorola mogo minye Sheikh Abdullah Bumbaz akoni mogo minni eye hiju she soro kata hiji meye hiju ya garuya minye farda hiju yede imata iya ya garuya kasoro ujurate akoye ko jugu bake iye junubu bake ikatubi kata alama kabo ola ikata hiju ke jonna parce que tide sallallahu alaihi wasallam ko ta'ajjalu ila al-hajj fa inna ahadakum la yadri ma yarju lahu tiden ko akoni mu'min ye shesoro ako ayeteliya kata hijuma farda hiju ko do de ta'ajjalu ila al-hajj yanni faridatan fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu ko farda hiju mu'min ni mi ka farda hiju ke kon ye shesoro kata hiju inke ciden ko ateliya ikata hiju inke de ko parce que adola kele itado ko min bena balili ko min bena bali ala itodo naye farda hiju shesoro ko aka teliya kata hiju inke kabaw yirela adola kilenta do ko balile min bena hadisa wurila ciden ko sallallahu alaihi wasallam
من أراد لحج فليتأجل من أراد لحج فليتأجل فإنه يمرض المريضا وتدل دلة وتعرض له الحاجة. هذه سورة لكيدن صلى الله عليه وسلم أكو نمغمين بافي كتا هيجي أشيبيه أكو يكاتلي يدي kana hiju kana makononi kala kana yagaruli kala akonni mu'min ba fe kata hiji akota jonna ateliya ikata hijula ako pasige bana bagato beshe ka bana mugo kayere nan kan fem beshe ka tunu haju do beshe kana ima kabbalami ini hiju inche wala ni mugo minye she soro ako ikata hiji donc ni nyaayira hada made yere ka ko wajibile munum biu ka lesirila ikan na fakatini ka demba na fakati jurutila na fakati kofe ika wajibin kofe lesiri wajibin kofe na furu soro lay bolo mimbi lata makaki nati ikati ka hijuke hiju ya farday eka balmo hiju min fulani nyefana fasamanta de bala kiden ko sallallahu alaihi wasallam man hajja albaytan wala muyarfus wala muyafsuq araja kayomi waladatuhu ummuhu kide sallallahu alaihi wasallam akoni mu'min ni tara alikaba ya kerekereya kata farda hijuke ima junubu kuma ufo hiju yorowna ima fashiya barawke hiji yoro inna ko yibe sage ka junubu be ko ka boyla komi bayi wolo dommi ni nya hadisaye minye hiju fasamanta ira harisa wure nana qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako tabi'u bayna li hajji wal umrah fa innahuma yanfi'an li faqran wa junub kama yanfil kiru qabasa li hadid wa jahab wal fidda حج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة كيد صلى الله عليه وسلم أقوى هيجو أني الأمراء أيوتو نقولنا أكادو هيجو أني الأمراء كوبي جنوبو كو كابو هذا مدينة فانتيا أني جنوبو كوبو أوغي كو كابو هذا مدينة كومي ميني fanfinyala na ye sanu ni ayado tasuma kono ka sanu yele ka worje yele ube nege fi tasuma yimbe onogo bwala chogomide ciden ko sallallahu alaihi wasallam ko hiju fana ani al-umra kube fantanya ani junubu kubo hada madenko kubo ila komi nifa niye tasuma finye negeka ube sanuka ube worijeka aba sene ya chogomi kanogo bwala chogomi de ko hiju fanane alumura ube junubu ni fantanya ge kabo hada madeno chogo kelendela donc ni fanayi hiju ani alumura fasamantya yira ni ashebe mugominye ni mika farda hiju ke imika wajibi alumura ke ikatuke hadisa wurela suila rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul amali afdal uye cide nyininka hadisa wurela ko cide ma ko bara wula bara nyuma juman kanyi cide ko al imanu billahi wa rasulihi akoy kalli manani ala kelempewye ani ala ka cide ko bara nyuma bela ko ninde kanyi kateme bara nyuma beka qila summa maja uko cide ko fe uko cide ma o ko fe do ni limaniya ni alaye ani cide ni o boraye bara juman kanyi cide kal jihadu fi sabilillah ako jihadu ala kasiralla bo ko cide ma summa qila summa maja uko cide ngani jihadu fana boraye do cide ko al hajjul mabrur ako hiju nyuma hajju mabrur ye munye hiju min kera ake chogola silamiya sariya yinya marina e chogomi afora qur'ana kono chogomi
afora ciden ka harisaw kono cogomi hiju kerani nafolo halala maye junubu kuma ma fo hiju yoro inna minye ewa fashiya bara make hiju kono nala ore togo ko hajjul mabrur ciden ko limaniya ni alaye ni cide ani jihadu kofe ko min kanyi ko oye hajjul mabrur ko hiju nyuma donc la hada madenki jija sebe mogo mununye hiju wakati anfule odela de pinnin kalo jora hiju kalo fana daminana ewo mogo chama be nyinin kalike jurube nela mbese kata hiju lawa joni ke bago ye min fo ola juru ye togo ya fulay na ya soro juru min be ela juru yi sarati do de be ini atigiche koni ni wakati sera ni sarati sera de ibinka juru yin sara o sarati mashe akaja eyire dale mbala ne bese katanka hijula ninnana sarati min binni karasache komba aka juru sara nu o sarati sera ne ba ka juru yin soro ka sara doni ke baw ko kuma shiten ninna e katika hijula kan nin juru toyla bashitika parce que nin juru a wakati mashe deja sarati de be na tigiche o sarati mashe shebe e bese kata hijula kana ni aka juru fana sarati wakati sera idankaniya bi bolo ko ibe na folo soro ka ka juru sara nin juru sugute mogo bali katika hijula ninye juru chogoya foloy ninti bali katika hijula juru chogoya fulana juru beini mogo che asara wakati fana selende do aka juru sara wakati selende do ayi ikani aka juru la nin juru Sheikh Abdallah Bumbaji ko akon ni shebiye ibese kaka juru sara katika hijula aka juru sara ikatika hijula menin juru sugu ni sete ko ibe aka juru wakati sera ikanina aka juru bila she mimbe na fulo mimbe ebolo atese ka juru insara ko ibe ta hijula nin juru sugu ikanata hijula kanin toila nin juru sara de nin juru ibe nin sara de ikanata hijula kanin juru sugu ko de to ila a'udhu billahi minash shaitanir rajim walillahi a'udhu billahi minash shaitanir rajim al-hajj ashhurun ma'lumat فمن فرد فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وتجودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوني يا أولو الألباب بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد الحج أشهر معلومات فمن فرد فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج ألكم مسمين كرتا لندو أكو هيجو كالو ko kalo done unde do doni ke bawo doko nin kalo ani kalo min tugulen bala ani lahiya kantige salliba kalo lahiya kantige kalo tile tanna do ko lahiya kantige kalo be donc nin kalo saba nununde hiju kaloye do ko kalo fula ani tileta doni ke bawo doko hiju kalo fula ani tileta do ko ayi kalo saba imbe ko ulu de ye hiju kaloy ala ko nin kalo nonu de hiju kaloy akon ni mogo mi nyaaye bilayi yereka nin kalo nonu na ko yibeta hijula ala ko fala rafasa wala fusuqa wala jidara fil hajj akoy kana junubu kuma fode junubu kuma fashiya bara
jinya ɲɔgɔn sɔsɔ ani sɔsɔli banbali minnu nafa t'u la ala ko olu tɛ hiju la dɛ. I ni mɔgɔ dɔ ka ɲɔgɔn sɔsɔ diina masala dɔ la ka tiɲɛ ɲini baasi t'o la dɛ. mais min ye diɲɛ kow ye diɲɛ politiki ko ni diɲɛ baaraw ani ɲɔgɔn sɔsɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔsɔ fu ye ni tiɲɛ ɲini ni diina masala ɲini ni ɲɔgɔn sɔsɔw tɛ ala ko olu tɛ hiju la dɛ. junubu kuma fɔli fasikiya baara kɛli ani diɲɛ ɲɔgɔn sɔsɔw ala ko ninnu tɛ hiju la dɛ. ni mɔgɔ min ye hiju bila i yɛrɛ kan nin kalo in kɔnɔ i yɛrɛ kɔlɔsi ninnu tɛ hiju la dɛ. o kɔfɛ ala ko watajawadu fa inna khayra jadi taqwa. a ko hijulukɛlaw n'a bɛ taa hiju yɔrɔ la a ye sure fana ta dɛ. parce que hiju i bɛ taama min na taamadenya fila i b'o de la. tuma min ala y'i ɲamariya ko i ka diɲɛ sure fana ta watajawadu o ye diɲɛ ka sure fana ye. n'i bɛ taa hiju yɔrɔ la i ka diɲɛ yɛrɛ ka sure fana n'i ka dumuni o ka sɔrɔ i bolo dɛ. i bololankolon ka taa hiju la ka kɛ doni ye mɔgɔ kan ou bien ka taa mɔgɔw deli o ma fɔ. i ka sure fana ta i ka diɲɛ sure fana o ka sɔrɔ i bolo. nin ye diɲɛ ka taama ka sure fana ye. hijukɛla i ye taamadenya fana taamadenya min ye taamadenya filanan ye o ye de i ye taamadenya ka taa lahara fana ma. i bɛ taama fila de la o. hadamaden bɛɛ a bɛ taamaden diɲɛ kɔnɔ. bon n'i ye diɲɛ taamadenya fana fara kan e bɛ taamadenya fila de la sisan i ka taama la ka taa hiju la ka na. diɲɛ ka taamadenya i b'o la ala ko i k'o sure fana ta. lahara fana ka taamadenya i b'o fana la a ko i k'o fana sure fana ta. a ko o sure fana in yɛrɛ de ka ɲi ka tɛmɛ diɲɛ ka sure fana kan. watajawadu fa inna khayra jadi taqwa. a ko a ye diɲɛ sure fana ta hiju la mais a ko sure fana bɛɛ ɲuman ye mun ye ala ɲɛ sira ɲa. donc hijukɛlaw u k'u janto nin na dɛ. bɛɛ bɛ makari bɛɛ bɛ hami n'u bɛ taa hijiyɔrɔ la n ka jifa wari don n ka dun wari don i bɛ hami n'o ye k'o labɛn i tɛ wuli abada n'u m'o labɛn. mais i kan ka min labɛn ka tɛmɛ bɛɛ ka hijudenw sani a ka bɔ mali ya ani tawhidi ka bɔ dɛ. sani a ka bɔ mali ya ani ciden ka sunna batoli ka bɔ dɛ. ni hijuden bɔra ya i ni bidiya de bɔra ya ka taa maka ka taa madina ka taa hiji kana. i ni shiriku de bɔra ya ka taa maka kana. i k'a dɔn i taara hijudenw de caya i taara jama caya mais e ma hiji dɛ. e kɔni taara ka jama caya. jama caya baga ka ca. o de y'a to dɔɔnikɛbaga dɔ delila ka Maji ibn Jabal ka hadisa a y'a sarahu hijudenw ye alikaba don dɔ la. a ko an ɲa bɛ hijuden na ya miliyo jatew de don. a ko jama miliyo jatew de don. a ko mais hijudenw ka dɔgɔ a kɔnɔ. mɔgɔ min yɛrɛ ye hijuden ye ko a hijira a ko a ka dɔgɔ jama kɔnɔ dɛ. parce que hijuden ni tawhidi de sabatilen tɛ e bolo ciden ka sunna batoli sabatilen tɛ e bolo bato n'i y'a kɛ maka shirku kan ala mako si t'a la. maka do yɔrɔ wɛrɛ do bato kɛra mushrikiya de kan ala mako si t'o la. faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku bi ibadati rabbih ahada. ala ko mɔgɔ min bɛ ne ala kunbɛ ɲɔgɔnya n'i b'o jigi lahara baara ɲuman kɛ dɛ. baara ɲuman min n'i tɛ foyi fara ne ala kan o baara ɲuman na. donc ani tawhidi ka bɔ yan dɛ. sure fana ɲuman ye min ye tawhidi a y'a ɲɛɲini a n'o ka bɔ mali kɔnɔ. hijiden si kana bɔ mali kɔnɔ ka sɛbɛden to i la ka baga to i la ka nami nɔrɔ to i la. i fosi ka bɔ i la i k'u jani i k'u fili i k'u bɔ i yɛrɛ la et puis k'u bɔ i yɛrɛ la k'u mɔntɔn k'u lasago ko ni n taara hiju la u ko tafo tɛ taa hiju u ko tafo tɛ taa maka baga tɛ taa maka sɛbɛn tɛ taa maka k'u bɔ k'u fara ɲɔgɔn kan k'u bili ka alimɔrɔ kɔnɔ ka da sɔgɔ da la ni sagera n bɛna n b'u ta
kutu dusukun kono ka baga nunu ko ka kotu dusukun kono Allah mako sitika hijula ikanna folo tinyana de shirikum min bi bolo boala de pew ni sebe unde do baga ude da ujani uku tinya iku bo idusukun kono pew ka tobe ka bola wala ibi senda abiyon ka kabo mali ninde sure fana nyumai wala ala bika hijumina bidiya min bi bolo ya ko newa ne ka moke ka sira ne ka fakoro ka siraw ne ka ladawa ne to bila mogosiyo makate se ka ne yele malika ba te se ka ne yele ma habone be e kasa ala yire ko alikaba ma wo huda lil alamin ako alikaba ye kanda soro yoro de damfe munye mogo min ba fo ki yire fonaye ki yire majamunaye ko ne tara chogomi nana o chogola mogo simma se ka ne yele ma i yire la gosi yere nani de ki yere la gosi de otima hera yo ikanka sanse de makka kana nini ewa shiriku min tera ikanka tubi yede ini tawhidi de kana an ko ina kana boya ni min na tara fana ina kana sage kana de ini shiriku kana boya ini tawhidi de ka boya ni mu'min ni shiriku bora ya fana ni ka hiju kera hiju nyuma ina te sage kana ibe tube ka boy ka sirkula de inyu mande bena ewa ani bidiya kana boya de ciden ko mane amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu akom mugo ni ye bara ke nin dinala ne cide mi nya maryama ika bara be sage made ni mugo ni bidiya de tara makka ube etale makka iya ke bidiya keli de makka ni madina ya ani bato yoro wulade ko ewa e kallada yode ko e ka tabolo yode ewa ikaro bato kera bidiya ka sagilen be made ikanna folo cinyana itara jama chaya maka e konite hiju denye e tode ko jama chaya baga iye makaye iye alikaba ye madina iye jama ye ika hiju danye wode me ka fo brajibe ala fewa ube ala be sara ayi ciden de ko mane amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu donc jamana dew munu azan sitigu ambe woleli bila awma hiji dew abake ko lakala hiji chogo nyumana o kanye kuma bino kade o kanye de me aye tawhidin de sinsi dusukun kono folo ciden ka sunna batoli aye ninde sinsi hiji dew dusukun kono folo uni tawhidi ka boya ini ewa ciden ka sunna batoli ka boya uni bidiya kana boya ikana take bidiya keli la haramula ako kala ode la folo ko de jeyun ye folo o kope mumbena hiju chogo nyuma kuju anni manashikakum hiju fanate kombeta kenin kunye kana koy ciden ko de aye akabato yoro minanna ciden hijura de ako sego ka koloshide na ye min fo yoro mi o ka foye na ye min ke yoro mi o ka ke kuju anni manashikakum me eko aw banka tabulo tigi de nofe o de be aw nye kaba na ko an kan min fo yoromi an ba fo na ko an kan min ke yoromi an ba ke oni ciden tabbe na saw ona ma be saw an ko ni be karasa de nofe ima hijide hari ni ka hiju minana to ka je do koy kujo anni manasikakum ciden ma fo mo shiye ayaka bato yorom mina aka nyemawla ayaka bato yorom mina aka terga kuntiguma ayaka bato yoro mina aka sheguma o ma fode kuju anni manasikakum akwaya bato yoro mina nedela bato yoro ube mina cidendela sallallahu alaihi wasallam awa hiju dew tawhidi famulen kofe sani kabo jamana kono sunna famulen kofe sani kabo jamana kono bidiya bilalen kofe shiruku bilalen kofe hiji chogonyuma akala sani katade hiri chogonyuma o fana kala cire nya ka hiju ke chogomi aye nya marali ke ni hiju ye chogomi iko fana kala ko nyedo ika hiju ika ke komi ciden ko hiju ka ke chogomi wodela ibe jate ko hiju kala ikan na folo machinya o sino sisa ka hiju akan na folo kacha katemi hada maden kata jamacha ya kanade minye million duru ye ko da ayereka
ika du few ni febe komisenu munun ke Makka ni Madina otola ko e tara jama de chaya kana foyi fana mo ke ko pasige ni shirku tara foyi fana mo ke ko pasige bidia bi bolo foyi fana mo ke ko pasige ma hiju ke ake chogo nyumana hada made hakilima kelen kele kanki ro koroshinina bal mo temenen ko fe mo do be ulu ye hiju ngania ku ka hiju wori ku labbe ko mbeta hijula alaka saya shera uluma umata hijula doni ke ba wuyen ni mo sugo fana tila yoro mafula mo mi atara Makka yere ayen namuta ni alumray ube ayen namu finuta ni hijuye ni alama ke akan hiju dafa asara kan namu finuta la hiju madafa nin tigla mo doni ke bawo ko mo te hijin nin nola hiju baraje dafa lembe saben ni hari nama hiju dafa anyuguna della ka ke ciden tilela cedo ana kan namu fini abinna ka ba kan nyame ka akan karila asara ciden ko sallallahu alaihi wasallam ako qashiluhu bisidri wa kaffinuhu fi sawbaini wala tuhannituhu wala tuqammiru rasahu fa inna allaha yabasu yawm alqiyamati mulabbiya wacce tumami afatura ciden ko shebawma ako ayako koliji aka tumuno bulukala ka konoye aka kasanka akan namu fini fulamin bai ala aya kasanka ola akana kasa jalan kala de akana kunda tugu aka do aka kaburu kono chogola yomali qiyama do ala ben ninguli ani labbaika de be wuli ala ben ninkunu qiyama keneka ani labbaika de be wuli kana qiyama keneka donc hiju dem namu talen kofe afatura ka sorama hiju dafa bonni hijura kaba nimbe konte hiju kala de yomali qiyama dona kan labbaika de be wuli mogo worte hijin ni nola koybe hiju to dafa yetuguni ni hijura kaba silamiya sariyala hiju den chogo ya fulana minya aka hiju ngania ka nafolo bo kabila kerefe ube ka kalfa mogo doma ni nyenka hiju woriye nyina mbeta hiju saya serama amase ka bo aka jamana kono yere ube atara Makka yere menamu yere matani hijuye ale fatura ni hiju den sugu min fule ninye nafolo min nganiara ko abe hiju kenaye chieta bagu akano nafolo ta ko aba tila ani nyogonche ko chie dode ni nafolo te chie tuguni ni hiju koni ye farda hiju de namo de ke ayen nafolo min bo ko abeta hiju saya sera masana ka hiju ke abe mugo de bila nola mimbe hiju ke ayeni nafolo yin bo ayle yere min sara kasoro namu matani hiju yere alabe hiju baraji dama na kan nganiya o dalay jumay ala ko man yuhajiru fi sabilillah yajidu fil ardi muraqaman kaseera wa sa'atan wa man yaqrizu min baytihi muhajira ila allah wa rasulihi thumma yadrukuhu al maut faqad waqa ajruhu ala allah ala ko akoni mo minye hijira ke ala kasirala ako ibe yuru wali chama ibe yuro chaman soro ni be ka duku ni ba nun treke nay ibe yuru wali chaman soro duku koloka alako akoni mogo min boray ka sokono ko ibe hijira ke kata alama ibe hijira ke kata chidema saya kuna ila sirala kasorema se ka hijira yoroma alako ko e ka sarabe alaka kaba ko alabe e sarad kaba hijira sarad dafale ko be dima kaba wodoni kaba uyayira mogo minye hiju ngania ka woribo ko abeta hiju amanna muta obe amabo ka jamana kono yere sani hiju wote kase afatura donc alabe hiju dafale mbaraji damana ka ngania ayengani anyuma yaminta alabe hiju dafale mbaraji damani oye me aye wori mimbo ko abeta hiju naye abe wori inke kamogo do hiju anola ni farda hiju dero abe mogo do de bo mimbe hiju kene wori nye anola o wori kanatla tiye tabaga ni nyogon chede ni wori
ni nye hiju wori de sisa mogo de be bila nola min be hiju ke aye aka soro atigi yere ya ka farda hiju ke kaba wala abe hiju ke anola donc ambe ala deli parce que hari o do ye nin nyinin kalike do tunya ka hiju wori bo ka kalifa aka danaya ma doma ko nyina ko abeta hiju ke ala ya ke sungalo konona yina ala ya ke afatura nyinin kali ona nyogona be donc o sugu aye wori min labbe ko abeta hiju la ube wori min dira azanji tugu makaba ko beta hiju la o wori inte sakide abe mugo de bo min beta hiju anola ni wori nye ambe ala deli min ye hiju kala munun labbe nendo ambe ala deli alaka unyuman lata ka unyuman sagi ku garjage hajju mabruru min fora ala ku garjage do ola ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين.